la sanga 18 o sera anw ka kumaso kɔnɔna la foli ni wale ɲuman dɔn o bɛ di Renouveau télé lajɛbaga kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma fo ka taa se Renouveau FM lamɛnbagaw ma aw mana kɛ yɔrɔ yɔrɔ ni wagati kofɔlen na ni aw sɔgɔlen don an na ko bɛɛ k'i bisimila ni ye kunnafoni kɛnɛ sigitɔ la ye. Bi ye araba ye octobre kalo tile 19 san 2022 anw nisɔndiyalen bi sɔgɔmada in na tuguni i n'a fɔ don tɛmɛlenw na an bɛ aw bisimila ni jɛmukan in kɛnɛ kan jɛmukan min ye laada ye a bɛ sigi aw ye dɔgɔkun kɔnɔ siɲɛ 5 a bɛ daminɛ tɛnɛn ka taga kuncɛ juma la don o don an bɛna ka na jɛmukan in lasew kɛ min kɔnɔna la aw ka kunnafoniya kunfɔlɔw de bɛ fara ɲɔgɔn kan Renouveau matin jamakulu fɛ ɲɛmaayaso ka yamaruya kɔnɔna la k'a lase aw ma bonya ani karama kɔnɔna la walasa aw kelen-kelenna ka se ka bɔ kunnasiri la aw ka tile kuntagala kɔnɔna la o la aw minnu bɛ aw ka sokɔnɔnaw la na aw bɛ k'an lajɛ an bɛ aw fo ka kɛɲɛ ni aw ka wagatiw cogoya ye maa dɔw bɛ sɔgɔmadafɛla la dɔw bɛ wulafɛla la dɔw fana bɛ su kɔrɔbalenba la an bɛ bɛɛ lajɛlen de fo ka kɛɲɛ ni bɛɛ ka wagatiw cogoya aw minnu sera aw ka baarakɛyɔrɔw la aw ka telew bɛ Renouveau la walima arajow bɛ Renouveau la an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo ko nin ye kɛnɛ sigitɔ la aw ye maa minnu bɛ ka an lajɛ bɔlɔlɔ siraw fɛ an ka page Facebook kan Renouveau FM Renouveau télé page kan an ka foli bɛ an ka abonné kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen maa minnu fana bɛ an suit u mana kɛ situation fɛn fɛn kɔnɔna la u bɛ u connecté ka se ka an lajɛ an ka page Facebook kan an ka foli bɛ olu bɛɛ lajɛlen ye nin yɔrɔ la radio ɲinini lamɛnbagaw aw ni sɔgɔma radio Bɛnkan ka bɔ Kɛrɛwani an ka foli bɛ u ye radio Tiɲɛdugu ka bɔ Jura radio Futa ka bɔ Yanfoyila radio Besago ka bɔ Kucala radio Kanaga ka bɔ Joro radio Kumakan ka bɔ Bila radio Jigiya ka bɔ San radio Naro Samaya ka bɔ Ɲɛwulini radio Dambe ka bɔ Bɔrɔn radio Faso Kanu ka bɔ Welesebugu radio Ciba FM ka bɔ Kati Falajɛ radio Nema FM ka bɔ fo Kasaro fɛn bɛ tali kɛ radio Tolérance la ka bɔ Moptikaw fɛ yen nɔ radio Miracle FM ka bɔ Buguni radio Kusata 2 ka bɔ Jalakɔrɔbugu radio Altakadum ka bɔ Sikaso site internet Mali Bamada ka bɔ Faransi radio Mamilon ka bɔ Kebila ani Tamani radio Aljilala FM ka bɔ Kɔfilacɛ fo ka taa se radio Naniko FM ma ka bɔ Selenge kaw fɛ yen nɔ bi araba Renouveau matin kɛnɛ sigira sɔni an bɛ don kibaruyaw olu kɔnɔna la ka bɛɛ lajɛlen lase aw ma tungarankew an tɛ ɲinɛ aw kɔ aw fana bɛ sɔgɔ ni jɛmukan in na walasa ka se ka aw fasow kunkanko kibaruyaw ka olu sɔrɔ a sira ɲuman fɛ an ka dibila baarakɛbagaw an bɛ foli ni tanuni kɛ u ye labɛnw bɛɛ lajɛlen sigi sen kan o kama aw bɛ ka ja ɲuman ani kumakan ɲuman sɔrɔ ko bɛɛ lajɛlen k'i bisimila studio Bamidaw kɔnɔna la yan nɔ jama dafalen don i n'a fɔ laada la Isa Kaba Sidibe Umaru Koyita Fanta Tumota kɛnɛ bɛna sigi aw ye san Umaru Koyita Fanta Tumota a bɛ cogo di tɛ cogo bala i ni soli ka wuli nba dugu jɛkan ye jumɛn ye bi dugu jɛkan ye min ko jɛgɛ bɔlen ba don nka jɛgɛ bɔra an kɔni ma jɛgɛ foyi dun fɔlɔ jɛgɛ bɔlen no fan jumɛn Umaru an bɛ soli ka ɲɔgɔn clashé sisan ko jɛgɛ bɔlen ba don Mopti an dun ma jɛgɛ ye fɔlɔ ko jɛgɛ bɔra Mopti Umaru jɔn fɛ yen ne y'a kunnafoni sɔrɔ dɛ i kɛ pewu Umaru i mago bɛ jɛgɛ de la wa ou bien ko jɛgɛ de bɔra i mago b'o kunnafoniya de la i mago bɛ jumɛn de la sisan information bɛ jɛgɛ yɛrɛ Fanta Tumota ni kɔni ye jɛgɛ ko kuma fɔ kɔni i mago bɛ jɛgɛ de la mais ni bozo fɛnɛ jɛra magan tɛ ka jɛgɛ réclamer i bɛ n tɔgɔ tiɲɛ mun na Umaru i ka pewu i ka jɛgɛ bɛ na baasi tɛ a la an bɛ an lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fo nin sanga in kɔnɔna na k'a fɔ ko bisimila kunnafoni kɛnɛ kan kunnafoniw b'an bolo an bɛna min lase u ma sɔɔni siga tɛ o la Umaru Koyita kunnafoni jɛlen bɛ i bolo kɔrɔ bi kibaruyaw ka ca kosɛbɛ o kama sɔɔni dɔrɔn i bɛ na dɔn kibaruw ka ale dayɛlɛ bi jɛmukan kɔnɔna kibaruyaw a bakurubaw filɛ nin ye Isa Kaba Sidibe ani ale bɛ ɲɔgɔn lasɔrɔ walawalali kan jɛmukan in kuncɛtɔ la bi sɔgɔmada in na kumasen min bɛ an bolo kɔrɔ i n'a fɔ laada don o don décryptage kɔnɔna na an bɛ na ni kumasen dɔ ye Isa Kaba bɛ o ɲɛfɔ an ye ani o kumasen bɛ waleya min ko fɔ an ka jamana kɔnɔna la ka se ka o kibaruya di bɛɛ lajɛlen ma bi sɔgɔmada in na kumasen o de ye ko engager la crédibilité de l'État malien Isa Kaba a bɛ na o kɔrɔ fɔ an ye ani o bɛ fɛn min ko fɔ an fɛ yan nɔ ko désormais jɛkulu kura o sigira sen kan ni o bɛ mouvement ko fɔ jɛkulu sigira sen kan walasa ko Kayi sira o bɛ se ka dilan cogoya minnu na
na jɛkulu yɛrɛ tɔgɔ ye ko je suis la route de Caille fɛn bɛ tali kɛ ni jɛkulu kofɔlen na ani u ka kuma lasela bɛna ɲɔgɔn la sɔrɔ jɛmukan in tako filanan kɔnɔna na ka se ka ɲɛfɔli kɛ an ye u ka ni jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen ko ka wulikajɔw bɛna kɛ fɛn minnu ye min b'a to Caille sira o bɛ se ka labɛn cogoya mun na i n'a fɔ u yɛrɛ ka jɛkulu sigi kan ye o ye cogoya minnu na Isa Kaba an n'a bɛ ɲɔgɔn la sɔrɔ Sori Ibrahim Diallo ale bisimilalen kɔfɛ i n'a fɔ an y'a fɔ ɲɛna kabini ni dɔgɔkun in daminɛ k'a fɔ an bɛna wagati kɛrɛnkɛrɛnnenw ta jɛmukan in kɔnɔna la don o don Isa Kaba ale bɛ na avant projet kɔnɔna kumaw ka se ka article ta kelen-kelen ka walawala bɛɛ lajɛlen ka faamuyali ɲuman sɔrɔ bi sɔgɔmada in na ni sanga kɔnɔna la an bɛ an sɛnsɛn ka don don kibaru kɔnɔna la Umaru Koyita ale ka labɛnw sabatira Umar fanta tumata donc kibaru dayɛlɛ wagati sera sigate o la o tuma la n bɛ sira d'i ma sigate o la an bɛ doni kunnafoni cogoyaw ye an da bɛna se kunnafonibaw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali ale ka ɲɔgɔn dalajɛ kɛrɛnkɛrɛn min tun bɛ o ni conseil de sécurité la Mali ka o waleyaw kɔni kɛra Mali ministre min ɲɛsin bɛ Mali ani jamana wɛrɛ ko ma ale kumana a ye mun de fɔ an bɛna o lase aw ma ka fara o ka fɛn bɛ tali kɛ école karamɔgɔ la ni o bɛ syndicat des enseignants ko fɔ olu kan ka ɲɔgɔn ye dɔ kɛ bi ni a bɛ fɔ o ma assemblée générale walasa ka se ka kuma u kunkanko kibaru kan an bɛna an da don o fana na ko walawala ka fara o kan nka o sifinnakaw olu kɔni sɛbɛn dɔ kɛ ka t'o di gouverneur ma fɛn bɛ tali kɛ lakanabaliya min bɛ u ka marabolo kɔnɔna na walasa da bɛ se ka don o kow la cogo min na sɔni an bɛna an da don nin bɛɛ lajɛlen na k'a walawala ye an bɛ segi ka foli kurakura ka ɲɛsin an lamɛnbaaw bɛɛ lajɛlen ma maa maa bɛ yen nɔ ko olu bɛ sɔgɔ soli k'u sɔgɔ renouveau la walasa ka se ka kunnafoni kunfɔlɔw sɔrɔ an da sera ma sisan fɛn min kɔni conseil de sécurité o ni na olu kɔni kun kɛn bɛ ka ɲɔgɔnye min boloda Mali kunkanko la kɛrɛnkɛrɛnnenya la rapport min bɛ yen nɔ ni o bɛ tali kɛ juin ka na bila septembre kalo la o ɲɔgɔn dalajɛw kɔni kɛnɛ sigira ka bɛn kununko ma o hukumu kɔnɔna na Mali ka ministre min bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsin bɛ Mali ani jamana wɛrɛ kow ma ale kɔni kuma ta a ye kuma ta Mali tɔgɔ la gɛlɛya minnu bɛ yen nɔ a y'i da don olu kumaw la kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la a ka kuma daminɛ na a ye tasi bila kɛ ka ɲɛsin kaskibile maa 4 minnu ni olu tora Tesalita Kidali mara kɔnɔna na ka kɛ ni mugu pɛrɛn dɔw ye minnu sɔrɔ ka olu bɔnɛ u ni na a ye tasi bila kɛ ka ɲɛsin olu ma ani MINUSMA olu bɛ ka wulikajɔ minnu kɛ walasa lakana o bɛ ka sabati Mali kɔnɔna na cogo min na hukumu kɔnɔna na ka tɛmɛ ni rapport kɔni kɔnɔna ye kuma minnu fɔra a kɔnɔna na an ka ministre min bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsin bɛ Mali ani jamana wɛrɛ kow ma a ye faranfasiyali kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la fɛn bɛ tali kɛ Mali ale kɔni waleya minnu talen don k'a fɔ ko Mali finitigilakaw bɛ bɛngɛnna wale ta ka ɲɛsin mɔgɔw ma a kɔni y'a jira k'a fɔ ko Mali finitigilakaw ka wulikajɔ ani ka hukumu kɔnɔna na ko bunahadamadenya hakɛ minnu bɛ yen nɔ ko Mali finitigilakaw bɛ olu tɔbɔtɔ k'u bɛ baara fɛn fɛn kɛ ko a bɛ kɛ bunahadamadenya sariyaw de hukumu kɔnɔna na a y'i da maga fana Mali finitigilakaw bɛ ka wulikajɔ min kɛ walasa ka se ka dangari bɛngɛnna wale min bɛ ka kɛ ka dugulamaw sɛgɛrɛ ka se ka u ka lakana sabati fana a y'i da maga fana accord pour la paix ale baara min bɛ sen na ni a y'a jira k'a fɔ ko 46e session o yɛrɛ waleyaw kɛra ko wa ko wulikajɔ caman bɛ ka kɛ accord pour la paix ale waleyaw bɛ se ka bila sen kan cogo min na fɛn bɛ tali kɛ dɛmɛ ani hinɛ hukumu kɔnɔna na Mali maa minnu bɛ yen nɔ ni olu an b'a fɔ olu ma déplacés ani ka taa se réfugiés ma a y'i da don olu ka situation na a y'a jira k'a fɔ ko wulikajɔ kan ka ta ka olu sɛgɛrɛ kosɛbɛ sabula ko u ni dɛmɛ ka kan ka fara o bɛɛ lajɛlen kan gɛlɛya min kɔni bɛ yen nɔ ni Mali yɛrɛ kɔni kɛn bɛ ka damakasi sɛbɛn bila o ni conseil de sécurité ɲɛkɔrɔ Faransi kama k'a sababu kɛ kabi waati jan Mali kɔni y'a jira k'a fɔ ko Faransi bɛ ka dɛmɛ don maa banbagaciw ma ka olu dɛmɛ ni minɛnw ye ani kunnafoniw ye Mali finitigilakaw kan fɛn min kɔni an ka ministre ye ale ye laɲini kɛ o waleyaw bɛ se ka kɛnɛw bɛ se ka sigi cogo min na kuma bɛ se ka kɛ Mali kɔni ye waleya minnu fɔ Mali bɛ se ka na ni prévu ye cogo min na ka ɲɛfɔli kɛrɛnkɛrɛn kɛ o kow kan Faransi ale ka ciden min kun b'o kɛnɛ kan ale kɔni kuma ta ka walasa k'a jira k'a fɔ ko o waleya minnu fɔra ko o kumaw tɛ tiɲɛ o kɔfɛ an ka ministre a ye kuma ta a ye kuma minnu ta an ka jɛ an ka ɲɛmaadɔw fɛ a bɛ nanzarakan na. Excuse vraiment de devoir prendre la parole parce que je pensais que la réunion était terminée. Je crois que je ne vais pas aller dans le détail pour répondre aux déclarations qui ont été faites par le représentant de la France. Mais je crois que sa prise de parole justifia encore une fois la session que le Mali a demandée pour pouvoir présenter ces éléments. Parce que nous n'avons pas eu l'occasion de pouvoir présenter ces éléments. Je souhaite maintenant que la France
a commencé à répondre, qu'elle donne son accord pour que nous puissions avoir cette session où, dans les plus brefs délais, l'État malien amènera à la face du Conseil de sécurité, à la face du monde, des preuves concrètes et tangibles de ce que nous mettons en avant. Il y va de la crédibilité du Mali. Le Mali n'a pas fait ces déclarations à la légère. Nous savons qu'il s'agit d'actes et de déclarations extrêmement graves pour lesquels nous mettons en jeu la responsabilité et la crédibilité de l'État malien. Donc je souhaite que la France soit maintenant porteur de cette demande pour cette réunion spéciale. Merci. Nous que ministre Abdoulaye Diop ale kumakan akona ira ka fo ko ni France ko ni Mali ka wala nunu galontige an ko Mali ko France yere ka don damakasi sɛbɛn kɔrɔla la walasa cogo min na si ka fɔ o bɛ se ka kɛ cogo min na Mali ale bɛ se ka na ni prévu ye cogo min na min na o bɛ ka kuma minnu fɔ k'a fɔ ko France ale bɛ ka maa banbagaciw jukɔrɔma don don an bɛ tɛmɛ ni kunnafoni cogoyaw ye ka tɛmɛ ni école karamɔgɔw olu kɔni ni gouvernement olu ka cɛla gɛlɛya ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la fɛn bɛ tali kɛ article 39 fɔ ale baaraw la fɛn min kɔni ye école karamɔgɔw ka lafasali tɔn olu kɔni an ŋaniya siri ka ɲɔgɔn dalajɛ dɔ kɛnɛ sigi bi min yɛrɛ bɛ kɛ ka bɛn bi araba octobre kalo tile 19 san 2022 ma okumu kɔnɔna na fɛn min kɔni u ka ɲɛmaayasow ye u y'a ɲini u ka jɛkulu fɛ jɛkulu minnu bɛ sigidaw bɛɛ lajɛlen na bɛɛ lajɛlen u ka ɲɔgɔn ye walasa ka se ka hakilila falen-falenw kɛ baara minnu bɛ yen nɔ ni u bɛna se ka olu bila sen kan walasa u ka laɲiniw olu bɛ se ka sabati cogo min na kɛrɛnkɛrɛnnenya la fɛn bɛ tali kɛ article 39 ale kunkanko kibaru la okumu kɔnɔna na sa an kɔni bɛ hakilaji kɛ k'a fɔ waati laban ninnu na article 39 ale kunkanko a ye école ko ɲaami kosɛbɛ o ɲɔɲɔw kɔni mana kɛ sa min mana bɔ a kɔnɔna na an bɛna ni o kibaru ye kanu o lase aw ma kunnafoniko nasira la halisa fɛn bɛ tali kɛ Mali ka avant projet nouvelle constitution avant projet kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka sariya sunba ale baara ɲɛbila minnu fɛn bɔlɛw bɔra a kuma kɔni kɛmɛ ka fan bɛɛ lamini kɛrɛnkɛrɛnnenya la sɛbɛnden dɔ bɛ a kɔnɔna na ni o bɛ article 31 ale ko fɔ min bɛ tali kɛ k'a yira k'a fɔ ko français kan ko o ka kɛ an ka langue officielle ye an ka caman kɔni wulila a kow la walasa ka se ka ɲɛbɛrɛbɛrɛ tigɛ a kow la an kɔni kuma ten kun ali diko la Birima Eli Diko la ni ale kɔni kun ye maa ye maa minnu kun bɛ ka ni sariya sunba in baaraw kɛ a ye ɲɛfɔli kɛ min bɛ tali kɛ nin ko in na an ka jɛ an ka ɲamada fɛ nka an y'a jateminɛ kɛ k'a fɔ k'i bɛ kan kelen sugandi bi na Mali bɛ lahalaya min kɔnɔ k'a fɔ k'o de bɛna kɛ kan ye maliyɛn bɛ kan ka kan min fɔ n'o kan ka kɛ bɛɛ ka kan ye gɛlɛya dɔ b'o la n'i y'a ye gɛlɛya b'o la o kun ye mun ye an ye mɔgɔ ɲininka Bamakɔ o kɔnɔna na an wulila ka se togodaw la région kɔnɔnaw la kayikaw ko bon n'i ye jateminɛ kɛ Mali histoire kɔnɔ ko wagadu masabulon o de fɔlɔla ka sigi Mali la o fana ye tiɲɛ wagadu mɔgɔ min tun bɛ o masaya la o tun ye marakaw de marakaw ka ma ko kayi ko marakakan de kan ka ta comme langue officielle n'an kan ka sugandili kɛ ka d'a kan olu de fɔlɔla ka masaya kɛ Mali la bon maninkaw ko ayi ko a kan ka kɛ maninkakan de ye bon donc olu fana y'u ka fila ta fɛ ko parce que k'olu yɛrɛ fɛ yen ko maninkakan yɛrɛ bɛ sɛbɛn ko ngo b'olu fɛ yen ko ngo lakodɔnnen don hali Faransi a lakodɔnnen don Amérique donc ko o kan ka kɛ an ka kan ye Bamakɔkaw ni Segukaw ko bamanankan de fɔbaga ka ca ko bamanankan de kan ka kɛ Mali ka kan ye kan min kan ka fɔ ni bɛɛ bɛ se ka an ka baara kɛ kan ye n'i taara Mopti ni Mopti kɔnɔna na olu ko a kan ka kɛ dɔgɔnɔkan ani filakan ye mɔgɔ minnu nana tawdeni ka na an ka lajɛrɛ la olu ko k'a kan ka kɛ arabukan ye a kuma yɛrɛ kɔnɔna na olu de kumana a don arabukan de la mɔgɔ de sɔrɔ olu cɛ min bɛ arabukan mɛn min ye kuma bayɛlɛma ka kɛ français o kun bɛ français mɛn a don mɛ u ban ka français fɔ u ban ka kan wɛrɛ fɔ a dɔw ye arabu de fɔ ko parce que ko a ba mani kan ka kɛ arabu de ko ka d'a kan ko Mali la ko maliyɛn ko 100 sarada la ko 95 kan ye silamɛ ko n'o ye tiɲɛ an bɛ seli arabukan de la ko kuranɛ fana bɛ arabukan de la k'an ka hadisaw bɛ arabukan de la donc ko arabu de kan ka kɛ an ka kan ye kidali mɔgɔw k'a kan ka kɛ tamasɛki de ko ka d'a kan ko tamasɛki la ko olu ka sɛbɛnni bɛ k'o ye tifinagi ye k'o bɛ yen ko kabi kanku musa tile olu ka o kan in bɛ sɛbɛn o ye tifinagi ye donc k'o de kan ka ta gawukaw k'a kan ka kɛ kɔrɔbɔrɔkan ye n'o ko o cogo la jamana fana na n'i y'a lajɛ seko kelen yɛrɛ bɛ ka wuli Mali camancɛ bolo kan n'i ye kan kelen ta bi ka kelen to i bɛna tɔw funu i kɔ a bɛna ni mankan wɛrɛ ye anw ko anw nana ka gafe sɛbɛn gafe min bɛ se ka jɔsen dɔw jira baara bɛ na kɛ min ka jamana kɔnɔ min tɛna ni dɔ ye jamana funtinɛ la a kan ka se ka kɛ sababu ye ka se ka jamana basigi donc an ko n'o don sisan an k'a fɔ bɔn kan ma fusa kan ye an ka kan 13 in bɛɛ lajɛlen fɛnbaw don parce que kan de b'a to mɔgɔ bɛ se k'i yɛrɛ ta nka don nata la wasabulon mɔgɔw n'o ye assemblée ye olu bɛ se ka sariya kisɛ de ta ka sɔrɔ a ma se constitution falɛli ma bilen k'a fɔ ko bɔn bamanankan wali kelen Mali kan bɛɛ lajɛlen o ye langue officielle ye o bɛ se k'o kɛ hali sini
ni constitution ni an ye min sɛbɛ n'o gafe ni maliɲɛnw k'u jɛna n'o ye CNT yɛrɛ bɛ se k'u baara kɛ. aya an bɛ tɛmɛ ni kibaru cogoyaw ye halisa fɛn min kɔni ye institut géographique du Mali ale lafasalitɔn kɛrɛnkɛrɛnnenya la lafasalitɔn minnu bɛ INTM na ani CSTM na olu kɔni ye baarabila bolo dɔ boloda min bɛ taa tile 3 la o baarabila bolo min yɛrɛ ni u kɛmɛ ka o boloda o bɛ kɛ novembre kalo tile 2 ka taa bila jumadon novembre kalo tile 4 san 2022 la o hukumu kɔnɔna sa o kɔni ka laɲini de gɛlɛya min bɛ u ka walasa olu bɛ se ka laɲiniw bɛ se ka sabati cogo min na ka yira k'a fɔ u kɔni tun ye baarabila dɔ kɛ waati tɛmɛnenw na nka nin kɔni baarabila bolo filanan ye min n'u kɛmɛ k'o boloda don nataw la. An bɛ tɛmɛ ni kunnafoni cogoyaw ye halisa ka kɛ ni lakanabaliya bonyakojugu ye Gawo kɔnɔna na Gawo sifinnakaw ani ka taa se société civile mɔɔw ma ani maaba bɛɛ lajɛlen olu kɔni ye sɛbɛn kɛ ni a bɛ déclaration dɔ ko fɔ ka t'o di gouverneur ma walasa cogo min na laɲiniw bɛ se ka kɛ cogo min na lakanabaliya min bɛ u ka dugu kɔnɔna na wulikajɔw bɛ se ka kɛ cogo min na ka dansigi o kow la min sɔrɔla a kɔnɔna na an ka jɛ an k'o lajɛ. Ka kɛ ni lakanabaliya fanga bonyakojugu ye Gawo marabolo kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la bɛngana wale minnu bɛ ta ka maaw sɛgɛrɛ an'u bolola fɛn min kɔni Gawo sifinnakaw ye olu kɔni bɔra k'u ka nisɔngoya yira o waleya hukumu kɔnɔna na ka tɛmɛ ni sɛbɛnfura min bɛ u bolo o kɔnɔna kumaw ye u y'a yira k'a fɔ ko olu kɔni wulikajɔ camanw kɛ don tɛmɛnenw na ani ka laɲiniw kɛ walasa cogo min na bɛn ani keleya bɛ se ka sabati Gawo marabolo kɔnɔna na bɛngana wale minnu bɛ yen nɔ ka se ka olu kɔn nka ko bɛɛ n'a ta ko bɛngana wale bɛ ka ta ka maaw sɛgɛrɛ okumu kɔnɔna na ka tɛmɛ ni bataki kɔnɔna kuma ye u kɔni y'a laɲini k'a fɔ ko olu kɔni bɛ bɛngana walew kɔn bɛngana wale minnu ni o bɛ ta ka maaw sɛgɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la min taara ka Seru Aru Ture sɛgɛrɛ ani ka taa se maa caman wɛrɛw ma ani bɛngana wale minnu kɛra sababu ye ka maa dɔw bɔnɛ u ni na ni o bɛ Asan Tal la Abdulaye Umar Maiga ani Hama Hi ale ko fɔ ni olu yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɔni tun ye jagokɛla ye. O hukumu kɔnɔna na nin taamasen ninnu kɔni kɔnɔna na u ye laɲiniba dɔw kɛ jamana fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la fɛn min bɛ jamana ɲɛmaa colonel Asimi Goita ale kɔfɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la fɛn min bɛ tali kɛ ka marifa ta ka yaala ni a ye Gawo kɔnɔna na ko jamana ɲɛmaaw ko olu kɔni ka fu siri o dan na ko ni maa bɛ ye marifa kan ka ye maa min bolo yaala la k'o ka dan an ka finitigilakaw dɔrɔn ma ni o bɛ faama ko fɔ fɛn bɛ tali kɛ bolimafɛn minnu bɛ yen nɔ ni plaketi o la ko k'olu munumununi k'o ka dansigi o la Gawo kɔnɔna na ka fara o kan bolimafɛn minnu bɛ yen nɔ ni olu bɛ pick-up ko fɔ k'u ka dansigi olu fana munumununi na fo k'a bɔ an ka finitigilaka yamaruyalen olu ta la ka lakana boli bolimafɛn sen filaw kan minnu bɛ cylindre 125 ka olu ko fɔ ka wole bila maaw ma maa minnu bɛ yen nɔ ni o bɛ kulu maramafɛntigiw ko fɔ hali maa minnu bɛ yen nɔ ko ni olu y'u bolo bila bɛnkan sɛbɛn la k'u bɛɛ lajɛlen ka marifa fara ɲɔgɔn kan k'u ka taa u dagayɔrɔw la ko baarawaleya min kun bɛ yen nɔ ni o kun bɛ Gawo kɔnɔna na ni o bɛ filinjɔ ko fɔ ka yɔrɔw sɛgɛsɛgɛ siga kɛmɛ yɔrɔ minnu na ni banbagaciw bɛ sɔrɔ yen ka taa o waleyaw lajɛ k'u ka o baaraw daminɛ kura ye ka fara o laɲiniba minnu kɛra jamana ɲɛmaw la jamana ɲɛmaw ka se k'o waleya ta cogo min na laɲini misɛnnin dɔw fana bɛ yen nɔ olu tɛnkura Gawo marabaw la kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko ka kulu bila sen kan kulu min bɛ kɛ sababu ye ni filinjɔ ni ale bilala sen kan ka se ka ale waleyaw ka olu lajɛ ko ka checkpoint ka o sigi Gawo kɔnɔnaw la sirabaw sanfɛla la ka fara o kan ko ni bolodara maa minnu kan ko sigilamaw don bɛngɛnɛya walew la walima ka taa se maa taw ma ko ka jaabi bɔ olu la jaabi min ni dugulamaw yɛrɛ bɛ o faamu o hukumu kɔnɔna na ni maa ninnu kɔni ye tile 3 ni o bɛ 72 heures ko fɔ o de di jamana ɲɛmaaw ma k'u ka se ka olu ka ni laɲiniba minnu kɛlen filɛ ka o kow lajɛ. An bɛ tɛmɛ ni kunnafoni cogoyaw ye halisa jɛmakaw fɛ yen nɔ ka kɛ ni kurantigɛ fanga bonyani ani jiko gɛlɛya fɛn min kɔni jɛma sifinnakaw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka ye marabolo kɔnɔna na olu kɔni nisɔngoya baara dɔ sigi ni ka sira tigɛ ka bɛn kununko ntɛnɛntonw ma o hukumu kɔnɔna na ni maa ninnu kɔni ye laɲiniw kɛ fɛn min kɔni jiko gɛlɛya ani ka taa se kurantigɛ min bɛ kɛ nin yɔrɔ kofɔlen ninnu na k'a kɛmɛ ka gɛlɛya sigi kosɛbɛ dugulamaw kan walasa u ka laɲini bɛ se ka sabati cogo min na olu kɔni bɔra ka sira tigɛ sira min yɛrɛ tigɛra ka waati kunkurunin kɛ ni a kɛra sababu ye bolimafɛn caman olu ka taa ni ka segin o kɔni jɔra o hukumu kɔnɔna na ni maa ninnu kɔni ye laɲini kɛ jamana ɲɛmaaw fɛ ani ka taa se jɛma marabaaw fɛ ko ka se ka wulikajɔw kɛ fɛn min kɔni u ka laɲiniw olu bɛ se ka sabati cogo min na ko walima ko don nataw la ko u na wulikajɔ wɛrɛw kɛ min bɛ siratigɛw ko fɔ walasa cogo min na u ye laɲini minnu kɛ min bɛ tali kɛ jiko ani ka taa se kuranko ma olu bɛ se ka basigi u ka marabolo kɔnɔna na ni kun ye kunnafoni ye an sera ka minnu sɔrɔ tako fɔlɔ la ka di aw ma Fanta Tumuta.
ye kunnafoni ta ko fɔlɔ ye kunnafoni tɔw bɛ yen nɔ sɔni an bɛna an da don la k'olu bɛɛ wala kunnafoni tɔ caman ale bɛ kɔfɛ ka na o la ko kanubagaw sɔgɔlen ka to anw na sanga ani wagati sanga 41 o bɛ nɛgɛ kaɲɛ 7 sanfɛ o sanga kelen bɛ anw sɛnsɛn ka taga ni an ye an ka siraba kanaw la bi sɔgɔmada in na taa ni ka segin bɛ cogo di yalima gɛlɛyaw bɛ Bamako sira fan jumɛn na bi sɔgɔmada in na sirabaw bɛ lahalaya jumɛn na Sori Ibrahim Diallo sɔni an n'a bɛ ɲɔgɔn lasɔrɔ